أو يسير بسبب دبنانا سيلمي جيونا لفلي نومانك سبب تبكومي نيما كبكورانك لنا في قتاسي سبب تبديلا نيما كبكاري سبب ديلا. Assalamualaikum warahmatullah. Ame foli kandi an lajɛbaga cɛman na musoman kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan. Nin ye anw nalen ye tuguni n'an ka émission mandi ye n'an b'a fɔ o ma ko musow ka kɛnɛ. An b'a fɔ aw ɲɛna aw bisimila nin kɛnɛ dumanba in sanfɛ min bɛ latɛmɛ alamisa o alamisa nɛgɛ kanɲɛ 19 tɛmɛnen kɔfɛ ni sanga buruburu 30 ye. O la aw kana ɲinɛ ka aw woni an ka compte YouTube n'an ka compte Facebook sanfɛ walasa ka se ka nin video in bɛɛ lajɛlen sɔrɔ. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Ama la jabaga bela jine funi wakati na kala mun sokoni bana. Alhamdulillah. Nya kene mun kene do mulinde. Do e musu bakene. Sera ba ma angulabi. Do e sera Khadija Kureshi am fulkanti ama sera. Assalamualaikum warahmatullahi. Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Ama fa auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. نحمدك اللهم ونستغفرك ونتوب إليك ونثني عليك الخير كله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمنا إنك أنت العليم الغيوب. يا بل ما تسلموني بكم على الجلماء على كشف ولكونا على كشف ولكونا عليه الصلاة والسلام. كوكو نفودي مدبري كشينا تمجيديني نال ما يبركنوا لي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عليكم السلام. ولا ما يجي مسألة في كامبانيا فينا في ما نفع أقول نفني فينا في مدو كسو كاري كودو لمتونيتي ولا أمي أنا ما بعجب بلا جنفو كوني مسوكا كنسي كوبراتوني أمي كما سيجي أنا من متوما كما يدي. Alhamdulillah Seyda. Yala telefoni mi ka kɔlɔlɔ jumɛn lase an ma bi? Ola alhamdulillah telefoni fɛn dɔ ye a bɛ ɲɛni kɛ i n'a fɔ cogo min na a bɛ tiɲɛni kɛ. Ola telefoni kelen ka kɔlɔlɔ min kiri an ka société la bi an kelen tɛ denmisɛnninw b'a la mɔgɔkɔrɔbaw fɛnɛ b'a la. Bari sabula ka d'a kan parents bɛ telefoni di denmisɛnninw ma âge dɔ a man ka kɛ. I b'a dɔn âge min na o sɔrɔ t'a dɔn fɛn dɔ alors que telefoni ye baarakɛla ye sisan a bɔr'o la kɛra fɛn sugu wɛrɛ ye. O la i bɛ telefoni d'a ma wagati min na a man ka d'a ma wagati o y'a sɔrɔ a t'a dɔn fɛn min na. O la a ma fɛn fɛn ka d'a ye a b'a k'a la fɛn fɛn ka d'a ye a bɛ fɛn kuntanw da la ani des choses comme ça a b'olu bɛɛ la a kɔnɔna la. Maintenant n'i y'a d'a ma a kan ka d'a ma âge min na n'i y'a d'a ma o âge la o la a b'a dɔn o y'a sɔrɔ a ye diɲɛ faamu a y'a faamu telefoni ye fɛn min ye o la a tɛ kɔlɔlɔ las'a ma. I bɛ kuma dɔ la telefoni bɛ denmisɛnnin minnu bolo a bɛ kɛ sababu ye ka jouer u ka kalan na. Si. A caman ba de a bɛ jouer u ka sokɔnɔ baaraw kan caman ani ko caman parce que telefoni ye fɛn dɔ de n'a b'i bolo i tɛ se ka ɲinɛ a kɔ quoi. Chaque fois fɛn dɔ la dɔrɔn i tɛ se ka taa lajɛ ten tɔ. Même n'i ye cahier bila i kɛrɛfɛ ka telefoni b'i kɛrɛfɛ i bɛ laban telefoni na i tɛ se ka leçon ta a fila bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. O la o ye denmisɛnninw tɛ a kɛra sababu ye ka kɔlɔlɔ caman se furuɲɔgɔnw yɛrɛ fɛnɛ ma. O la n'a fɔra balimamuso n'a fɔra ko cɛ bɛ k'i baara la ale bɛna so a bɛna so wagati min na o b'a sɔrɔ sɛgɛnw kɛra mais i mana na cogo o cogo i kɔni bɛ sigi salon na ka télé lajɛ ka dumuni kɛ o temps ninnu kɔnɔna na quoi. Après olu fɛn ninnu bɛɛ kɔfɛ i bɛ se ka sigi cɛ dɔw bɛ sigi telefɔni kunna u ɲɛ birilen bɛ telefɔni na muso fɛnɛ pareil denmisɛnninw fɛnɛ bɛ ten bɛɛ ɲɛ birilen bɛ telefɔni na kuma tɛ yen échange tɛ yen communication tɛ yen foyi tɛ yen alors que tuma dɔ la mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ se ka na du kɔnɔ ka na salamu bila mɔgɔ si tɛ se ka lamɛn ala n'u concentré don telefɔni kan la. O la alors que o wagati yɛrɛ o de ye kɛ e ni muso ka échange wagati pour que aw kuma aw ka ɲɛnɛmaya kan aw ka kuma aw denw ka avenir kan ani u ka devenir.
bon n'o wagati in de la e kan e ni ka denbaya kan ka kuma n'a fɔra k'e kunkolo birilen b'i ka telefɔni na est ce que a bɛ ɲɛnabɔ wa o wagati de kan ka muso ka hakɛ d'a ma kan ka denw hakɛ d'a ma i b'i denw bilasira i b'u hakilinaw dɔn i bɛ dusu t'u kɔnɔ ni kumakan ɲumanw c'est en communiquant i bɛ se ka ninnu bɛɛ dɔn n'a fɔra fɛn wagati n'o kɛra nin wagati yɔrɔ a ma nɔgɔn parce que kuma ɲɔgɔnya tɛ se ka ɲɔgɔn faamu o fana ye tiɲɛ telefɔni kɛra sababu ye ka furu caman sali n'an ko kɛra sababu ye ka furu caman sali o min yɔrɔ application dɔ bɔlen don sisan ko tiktok whatsapp a ka ca application ka ca musow de kelen don k'u fɛn musow yɛrɛ bɛ réseau sanfɛ sisan nɔ dan t'a la a tila bɛɛ réseau bi ka di musow de ye sisan nɔ an ye musow ye de an b'a fɔ réseau bi ka di musow ye kojugu surtout tiktok en plus de ça alors que téléphone n y'a fɔ cogo min na téléphone bɛ ɲɛli kɛ i n'a fɔ sisan tiktok sanfɛ silamɛya fɔ b'a sanfɛ seliji kɛcogo b'a sanfɛ janaba kocogo b'a sanfɛ des trucs comme ça olu fɛn ninnu silamɛya la wa caman bɛ yen u t'u ka diinɛ dɔn alors que u bɛ tiktok sanfɛ diɲɛ don olu bɛ ka wali kibariya de ɲini k'a dɔn fɛn bɛɛ ti ka sira ye alors que i bɛ taa ɲininka bɛɛ la lahara wali kungo o min yɛrɛ bɛ réseau sanfɛ o mako tɛ taa o yɔrɔ la o tɛ taa o yɔrɔ côté la mais i t'a sɔrɔ réseau sanfɛ minnu bɛ yen nɔ u bɛ fini kuntanw don fɛn dɔw bɛ yen nɔ u bɛ taa view ni j'aime t'o bila o kɔrɔ alors que i ka diinɛ yɛrɛ bɛ yen nɔ i kan k'o de ɲɛɲini fɔlɔ mais musow bɛ se ka des heures u bɛ ka connexion kɛ tiktok u bɛ bɔ nin kɔnɔ u bɛ taa nin kɔnɔ u bɛ bɔ nin kɔnɔ u bɛ taa nin kɔnɔ muso dɔw yɛrɛ tun bɛ yen nɔ ale ko k'ale de tun bɛ jɛlen don du kɔnɔ a ka fɛn bɛɛ denmisɛnninw ale de bɛ denmisɛnninw ko mais n'ale wulila ka ban ale bɛ to tiktok de kun ale bɛ tiktok kɛ ka tiktok le pendant des heures ale ka denmisɛnninw nɔgɔlen bɛ kɛ kare kɔnɔ ale yɛrɛ kɛra muso nɔgɔlen a cause de ça mais a caman y'o de ye o parce que u ka réseau minnu filɛ nin ye n'i y'i sigi a kunna hali n'i y'i sigi a kunna 7 heures seli fana bɛ se k'a sɔrɔ i ma bɔ a kalama tellement i fɛnnen don a la kojugu téléphone bɛ taa ta alors que e bɛ min kɛ o la n'i y'o kɛ alabato la n'i y'o kɛ i ka diinɛ ɲɛɲini na walahi a b'a to i bɛ se ka bɔ fɛn caman kalama o bɛ tiɲɛ tu vois wa kɛra sababu ye ka muso caman bari mako sa o la yɔrɔ scientifiquement adamaden kan ka 8 heures de temps de sunɔgɔ scientifiquement mais n'a fɔra sisan nɔ e bɛ su bɛ ban connexion na an ka daminɛ 20 heures la ka taa ni dɔw de bɛ 8 heures sɔrɔ mais ni e dara 2 heures 3 heures comme ça ou bien 1 heure i tɛ 8 heures sɔrɔ alors que a ka ɲi mɔgɔ ma yɛrɛ ni bɛ hakili jigin ala kira sɔrɔ Muhammad sallallahu alaihi wa sallam na ala kira kun kɛra safo kɔfɛ a tɛ taa sigi gɛrɛ na o y'a sɔrɔ gɛrɛko tɛ a tɛ téléphone manipuler o sɔrɔ téléphone kɔnɔ tɛ alhamdulillah a kun t'olu si kɛ ni ala kira kun bɛ se o se dɔrɔn ala kira kun b'a daga sunɔgɔ sallallahu alaihi wa sallam o wagati in na mélatonine dɔ de bɛ activer o wagati a bɛ fɔ o de ma ko sa biologie l'air biologique mélatonine liquide de don a bɛ hadamaden tɔ la a bɛ tɔntɔn o wagati de tɔntɔn i y'a faamuya ala kira kun mana fitiri bɛ safo kɔnɔ fitiri ka ban i b'a daga sunɔgɔ o la a bɛ wuli su kɔnɔna na ka su jɔ ala subhanahu wa ta'ala téléphone bɛ se ka kɛ sababu ye ka mɔgɔ alabato siɲɛ n'a fɔra k'e tɛ da joona n'a fɔra k'e tɛ da joona e bɛ se ka wuli ka su jɔ ala la ça jamais e bɛ i da 2 heures alors que e kan ka wuli 10 heures de k'i amina fɔ ala subhanahu wa ta'ala o b'a sɔrɔ e bɛ téléphone nɔgɔ bila i bɛ nin da 10 heures i bɛ wuli ka fajiri jumɛn seli o fajiri bɛ kɛ tile bɔlen de ye la vers 8 heures i bɛ sɔrɔ ka wuli k'i bɛna seli daminɛ o fajiri bɛ kɛ tile bɔlen de ye a ka jugu an ka alabato ma kosɛbɛ e bɛ se ka 1 heure ni 2 heures min kɛ i bɛ ka téléphone nɔgɔ bi i bɛ se ka o 30 minutes ta o kɔnɔna la i bɛ ka ala subhanahu wa ta'ala di wa a b'i amina ko nɔgɔya n'a sɔrɔ i dusukun jɛlen don ala ma silamɛya in gɛlɛya bɔ a y'a nɔgɔya kojugu wa foyi tɛ yen a ma min fɔ a y'a bɛɛ fɔ a ma foyi to diinɛ in ka di de kuwa o la an bɛ min fɔ sani k'o fana bɛɛ kɛ o téléphone nɔgɔ kelen na kɔlɔsili ta i ka n'i sigi i ka kɔlɔsi ta i ka zikiri kɛ malimatu zikiri an mɔgɔ dusukun na ɲɛnɛmaya kuma bɛɛ lajɛlen ta tɛ zikiri la dɛ
zikiri bɛ mɔgɔ ba sigi de i tɛ fɛn na dɔrɔn i sigi ka zikiri kɛ a b'i ba sigi a b'i ko jɔ subhanahu wa ta'ala ye silamɛya man gɛlɛn o la an b'o de fɔ an balimaw ɲɛna ko telefɔni kelen k'u caman mago sali an bɛɛ b'a la an bɛɛ b'a la an b'o de f'u ɲɛna a y'an mago sa et surtout e bɛ kuma dɔw la i bɛ se ka hali semaine kelen jalen kɛ i y'o i bɛ telefɔni na nka n'i y'o semaine kelen kɛ ala wele la wala a na dɔ bɛ amina ko amina ko yɛrɛ a b'a nɔgɔya yɛrɛ telefɔni yɛrɛ nimorosité ka jugu mɔgɔ ɲɛ ma si a ka jugu mɔgɔ ɲɛ ma a dɔn na ne farati a bɛna ɲɛdimi bila i la an ɲɛ b'a la k'i ɲɛ jɔ telefɔni na k'i ɲɛ ti bɔ a la hali cɛ min yɛrɛ ye telefɔni dilan o yɛrɛ tɛ telefɔni kɛ ta yɔrɔ a fɛ ko an jugu ma fɛ ko bɔra fana ko yɛrɛ ti ne dɔw kɛ ala ka hakili ɲuman tigɛ ne yɛrɛ di ala k'an bɛ sɔrɔ c'est la question filanan min bɛ yen nɔ yala telefɔni bɛ ka mago jumɛn ɲɛ an ye sisan yala ɲɛli jumɛn b'a la telefɔni filɛ nin a bɛ se k'i mago ɲɛnabɔ appel sira fɛ i n'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ sira fɛ i n'a fɔ sisan n y'a fɔ cogo min na fɔlɔ la i bɛ ka diinɛw ɲɛɲini a kɔnɔ i bɛ wajulikɛlaw sisan diɲɛ développé la fɛn dɔ bɛ bila wala bɛ se ka kalan telefɔni i bɛ kalan kɛ par téléphone i bɛ se ka kɛ dugu ni dugu i b'i ka cours ta sans problème i b'i ka so kɔnɔ o y'a nafa dɔ ye i n'a fɔ sisan par exemple tuguni n'aw ye ekɔlidenya la u bɛ studio photo ni fɛnw ci aw ma fɛnɛ o fɛnɛ y'a dɔ ye voilà i bɛ se k'i ka dossier fɛnɛ mara a kɔnɔ o dossier comme ça bon hali ni recherche dɔw b'i bolo voilà i bɛ se k'a taper tuma dɔ la recherche dɔw bɛ cu i kan dɔrɔn i bɛ se k'a kɛ ten bon i bɛ se surtout Google n'i yɛlɛ Google yɛrɛ sanfɛ bɛɛ bɛ yen nɔ n'i yɛlɛ Google sanfɛ i bɛ ka recherche kɛ i ka mun fɛn a banna a bɛɛ bɛ a la quoi a bɛ ten tɔ de nafa b'a la ko fɛn b'a la mais a tiɲɛni nɔ de man ɲi fana cɛ fɛn o fɛn bɛ na avantage b'a la voilà inconvénient b'a la voilà an b'a fɔ an balima silamɛw ɲɛna u k'u yɛrɛ kɔlɔsi kosɛbɛ telefɔni ye fɛn juguba ye i k'a dominer o ka fisa k'i dominer n'a y'i dominer a b'i mago sa de a b'i mago sa pewu i tɛ se ka alabato kɛ i tɛ se ka foyi kɛ o la an b'o de fɔ an balima silamɛw ye alhamdulillah an y'an se daba ka kuma mɛn an lajɛbagaw ne de tun bɛ an bolo ka a ɲɛfɔ aw ɲɛna bi essaye da kuma laban jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin an lajɛbagaw ma kuma laban min bɛ ne bolo ka ɲɛsin an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma surtout furuɲɔgɔnw k'u k'u janto ɲɔgɔn ka hakɛ la parce que sabula telefɔni nalen don ka na ko ba de ta an ka du kɔnɔnaw la i muso b'a kɛ d'a ma sinon sini lahara i bɛ taa d'a ma dɛ i denw b'a kɛ dugu ma sinon sini lahara i bɛ taa dugu ma kuma tun ye nin de an b'a fɔ wasalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh alhamdulillah سيدنا ميفو بيوني ما دوبا فولي الحديث البكية إن كان الأم البكية والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته nin bɛ dansigi kɛ an ka bi jamukan na o la an b'a ɲini an lajɛbaga cɛman na musoman kelen kelen bɛɛ fɛ jamana kɔnɔ fo ka taa se jamana kɔ kan u k'u sogolen to an ka pajiw la Facebook YouTube fo ka taa se TikTok ma walasa an ka jamukan nataw olu kana fɔ aw kɔ aw kan bɛ sigida nata la